A bɛ waati bɔ Mali kɔnɔ, maa caman de degunnen don ka sababu kɛ mura ani sɔgɔsɔgɔ ye. O de sen fɛ, kɛnɛya tigilamaaw minnu ka baara ɲɛsinnen don coronavirus kɛlɛli ma, u y'a jira k'a fɔ ko coronavirus bana k'o bɛ ka caya tuguni Mali kɔnɔ. Ko sabula banabagatɔ tansigila ko 4 coronavirus b'o o la. Kunu araba sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ, kɛnɛya tigilamaaw y'a jira k'a fɔ ko coronavirus yela maa 131 de la. Ko fɛn min don, ko jateminɛ kan ka kɛ a ko la. Coronavirus ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bana min don, a kɛlen bɛ ka diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen minɛ. Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a bana kofɔlen tun ye a mada waati la. Nka bi, kɛnɛya tigilamaaw ka fɔ la, a bana bɛ k'i yɛrɛ yira kula ye k'a sababu kɛ fɛn damadɔw ye. A fɔlɔ k'o ye samiya ye, ka d'a kan san o bɛ ka na ni waati in na, ko bana min don sumaya de ka d'a ye. A filanan ko maa caman bɛ yen minnu ma coronavirus bolociw matarafa. Sabula maa 9,000,000 Mali kɔnɔ minnu bolo kan ka ci, maa 1,60,000 dɔrɔn olu de ka boloci sera ka kɛ. Wa o maa 1,000,000 fɛnɛ cɛla, maa 100,000 kɔ olu fɛnɛ ma u ka boloci filanan matarafa. A sabanan yɛrɛtanga fɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen dabilala Mali kɔnɔ ni waati in na. Kɛnɛya tigilamaaw minnu ka baara ɲɛsinnen don coronavirus kɛlɛli ma, u k'u sigalen don ni coronavirus bana o borofara wɛrɛ tɛ n'i kun bɔ. O kama wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma k'an ka hakili to nin bana kofɔlen in na. Yɛrɛtanga fɛrɛw minnu kofɔla ko maaw k'u lawaleya. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.